Balima Agnokma, très urgent. Balima bien vendredi 3 avril 2026. Bi Amina Kuma, Dr. Shogel Kokala Maïga, au cas jugement ko Dr. Shogel Kokala Maïga, ka non minele meka don kasola kai mali na folo chouin. Ou yo de fokwa. Si ça, Malien, ko Shogeli, ou yab don kasola kai mali na folo de chouin. Aka jugement ko kuma, Amina Kuma o de kambi. Ni kuma ene be na mun fo abe Assimi Goïta lafia be malien be lafia sisa amba nyini procureur Timbo munye Shogel Maïga don kasola Dr. Shogel Maïga don kasola Assimi ka la nyini bulu amba nyini aw fait 600 malien beka bi vidéo partager, c'est très important. Amba nyini procureur fait ka nyini Mali chériatiki bela jele fait ka nyini ministre de la justice fait ka nyini Assimi Goïta fait ay Dr. Shogel Kokala Maïga aya jugé na obe Shogel Maïga jugé aw ka bon Mali télé la beka me aw ka Mali radio so Facebook TikTok aw ka bela jele kala ka Shogel Maïga jugé na ni preuve sur la ko Shogel Maïga Mali war chouin ne ba haramu nta to bondabli na preuve ke kaira malien beka son konde daluye kay malien na folo chouin ka ke sharia ka bela jele kayi ko tiedu ne segu tomarate Dr. Shogel Kokala Maïga ni nga to bonda ko ron nyamade ne te zone soutenir machi na ka sura preuve ba bulude aya juge awana ba juge abo Mali télé la Mali radio so aya bo beka bo kalama ka jugement amba ka faveur de ngina fere ama fe ko Shogel Maïga Mali na folo chouin de bon aya juge beka me ntele chef lo meka kuma info Mali abaro meka kuma info kumina anwa beka Mali kura de jo meni kuma fo Mali ngena femme do na turu masima ita don ka adama de mine ka don kasola ngalonka wallahi ti lafia ouye Dr. Shogel Kokala Maïga mene kay Mali na folo de chouin ou baro ne la chema la c'est un faux dossier ou ya fabriqué di ka chokoroba mi toko di Assimi Goïta ma chokoroba mi toko di Assimi dien beba fo chokoroba mi Assimi ke Sunjata masa ka ke dien Sunjata Assimi toko bo ali américain noiro kumba ka kepi san ka Assimi ka kepi kumbe glan ka photo kaka mais bien betuno ala chance mu da Assimi ma amadi Sunjata Keita ma neme ka kuma ni juguya kuma di ala ka juguya sigi ngerema na Assimi Goïta be ka Mali jo tien fana kan ala ka Assimi ka kalo mene ni mama ko kinyete da Assimi kan ala ko tigi malu na Assimi me tien kan de mais na Assimi be galon kan ya rabbi yama ala kana Assimi faga na ma ke yiko fly bega tegala be danga kele fana du Maliko la mama be namara de la mama de be ka Maliko ke ayere ka intérêt personnel yi ate ka Maliko ke tien kan ne sigu tungara bola Assimi Goïta bola au bola an bola mama be ka Maliko jom ka ke intérêt personnel yi ka ken kalunka ala kana shifa na la mutachi ala ka belibu bela jelenga foko amina arabi Malion bita do wede mama faso de njuguye ala kana shif ala ka beta chien bela jelenga foko amina aw kay Dr. Shogel Kokala Maïga mine kay Mali na folo chouin uma foko Shogel milliard chouin de o kay million keme iriga de chouin uma milliard fode mais milliard chouin aw ya fo Mali télévision sola malien aw nanga janga na je nyoko feflo ay Dr. Shogel Kokala Maïga aya jugé Djebe kaba kalama na tora ko Shogel Mali na folo chouin ne segu tungara mba haramu nta to bonda bli ni tiendo ala nga sabalisa ala bise ka barka do Mali la choko jume aw ni ala na krache mogo do fa mogo mi toko dima sa ali wulu te soni makwa cha ali wulu ne koro di wulu ma santani na te filima aramadi senifla
John Kumbe Assimi Goïta donc. Assimi ka toko soro sur la Choguel ka docteur Choguel discours mi ka nation zina o de toko de Assimi ma. Parce que aller des présents. Ali malien do nana ali malien do kara premier dien fambe. Ali malien kupu tabi. A toko be di Assimi de ma parce que aller des présents. Ana a Kungolo bala. Oute. Assimi Goïta moteur mbe Assimi da Assimi ga moteur ye Choguel Maïgadi. A benin korona che na Assimi nya soro maliko la ka Choguel to kasola korona te halalai na Assimi nya soro na lafia soro fanga kono ka docteur Choguel to kasola aga fuma tout ni koyo Choguel soro dongodo Assimi ni masa kasola korona te halalai ibe ka fefe ke mo la be serela c'est clair comme l'eau de rose ibe ka fefe ke mo la iye belle cerveau do kasola galunga ka Choguel do kasola Assimi iti sani mamadou ibe ka bingande ke ebe ka mungali bina jaran ntake eni bina jaran mbekili parce que ibe vagabondage de la ye fangata ye janfake inra ni sunguru batulu nyange ka malna flota ka kalfaula ima fade mbe tarakitwa ifa fula ibe kul dekele idema bagaw sari ibara madenga danga dinga anaka barka doude ari danga de bo domina danga de ate mama ba fa to fe ayo remarqué ye mama ba le deme kala yele safa bo de kele o danga de asindi o nyama de asindi o horon kolon de asindi yo ay mama la horonte billahi talay horonte o korota ki fate horonde Assimi fa kay abaka o chieni mais ara mo dembe te ki yere quoi Assimi ma bo bala ma ba fala musokoroba ngi mo ko nyima ende Assimi ba ku mo ko nyima badi o ko so nete fe fo bayma te fe fo fama Assimi fa ngani nge kun kai mama ke olu chie quoi voilà ndado ni chia modeli mi je me pose la question est-ce qu'elle est à kai sa ngam pa orokuno voilà donc c'est ça harama denga viga ke janfa dron quoi toujours be janfa de la toujours ebisi gi mirikanga harama dum mago sa chugumina ala bi se ka nyai bulwa mogo de fafle kasola ebolo ngalunga mogo de jigifle ebolo galunga parce que dro enuka aknata te klini horon bega kuma iname billahi te sa Assimi ni mamulu e wololo benge we mali ama shok et puis abado malien chamata kalama Choguel premier ministre te taka warta ka bla pochila non c'est où fait glaner reski kana jate mali cherasi kono bo bube maiga sara kasola bolo mo fana jiji we bube minali muke we galon kele minora bube la fle ko kele ne ka Choguel la bube sarubulu nani bube ka klanta te kele ne mais wala we bube minatan tuka la sarubulu aw jiji mulumba a kiri kolon tekala hadama do bube sarabulu aw de ka shudo ne mais ni révolution la domina ni malien ya soro kare kono be essence bo ka jini na maka ka fumatu akuna ka ja soro sido ka kudeta ka Assimi ngende mais ni malien de wula ko ka Assimi ngende fin dakadi Assimi Goïta la asura si nyoko do ka genga boy ou be Assimi arrangé mais ni malien de wula dongo do dusuka tien dongo dum ka iri ko namne ka gabakuru fil damne wallahi Assimi naf no kera dongo dum hala ko malibla parce na ne c'est-à-dire mogo sigile be fin fitin dro mogo be wuli billahi taala abolo sa malien be fara non voilà les réalités sauf les abolikere fle ni Choguel Maïga choni ka ya jiji na yo horondi aw kumana mali télé la comme milliard pichegini ko chona a fle de malien be kalame. Et dans le cadre de l'animation de la semaine nationale de lutte contre la corruption, le procureur général de la Cour suprême a accordé une interview à une de nos équipes de reportage. Il ressort de cet entretien que de 2021 à nos jours, une dizaine d'affaires ont été traitées impliquant une quarantaine de personnes, dont 11 anciens ministres. Des affaires qui font ressortir un détournement d'environ 80 milliards de francs CFA. Écoutons cet extrait du procureur général de la Cour suprême au micro de Garibou Pirou. La dizaine d'affaires qui, depuis 2021, tu nous as occupés. Maman procureur
un procureur anga ka kuma to anga procureur ka kuma to la mer dans la majorité des infractions, n'est-ce pas, relevant de la catégorie de la délinquance économique et financière en termes de faux et d'usage de faux, d'atteinte aux biens publics, de corruption, de blanchiment de capitaux, de favoritisme, de prise illégale d'intérêt et la complicité active et passive de ces infractions. Il y a au moins 80 milliards, de préjudices subis par l'État. Mais c'est au bout du procès qu'on va arriver à des certitudes. Pour le moment, les tendances qui se dégagent, c'est que les affaires que nous avons eu à traiter, n'est-ce pas, touchent environ une hauteur de 80 milliards de francs CFA au préjudice de l'État. Par rapport au nombre de personnes inculpées, il faut compter au moins 40 personnes qui sont inculpées, dont 11 ex-ministres. 11 ex-ministres. Et leurs complices. Au nombre de 29. Voilà. Quel jugement vous portez sur la question de l'efficacité des actions, en tout cas posées par l'État malien, dans le cadre aussi de la lutte contre la corruption? Et à un moment donné, l'histoire a bégayé au Mali. On a été dans des inerties, dans des hésitations. Aujourd'hui, ce n'est plus le cas. Il n'y a pas d'intouchable aujourd'hui au Mali. Kalon tegela ala temole ko il n'y a pas d'intouchable au Mali. Asimi benga yanga milliard bisegi chouin. Batul nyambe ka wore tien choko maja awolu ngininga. Ala horonya bemi. Horonya bemi. Ema ise moko ye segu boli ka video do bo ne ma songa kuma video nga nkosobe. Ne ma kuma video nga parce que batul be munga segu bolo segu boli seri boka fekoro avec kari yende quoi. Segu boli ka fen e batul ten nyogana sigela. Muna moko te kumula. Ni procureur kolon dembi jo ko y a pas d'intouchable au Mali. Ko y a pas d'intouchable. Choguel Maïga mouye Mali MRTP ko inventé. Mo mi baraka yoro dale Mali kono. Kana folo do Mali kono. En deux uka fenge comment on appelle là uka koro fenge do kunkara ni Amérique ni ngonche. Wallahi Choguel Maïga est 240 et quelques milliards ko mine kono bla Mali kesula mo ma liga ke Mali cadre sima de kanke. Mo mi ayere faka fasui. Choguel ga bana asorla Mali jode fe. Choguel bana la akumena sa. Premier ministre en konana o bekara la. Ay tara unna kata discours ngana ma kala jebe tegere fa kunga ko asimi di kakilna tadu. Ka to dima ka soro fali bode bi kungolo konana e klara ko bekele. Horon bekata e kala je. Ngote nyamade uma de. Horon dem bekan name. Wallahi nte president manguna ti lafia. Mogo be ko yini yoro jawote o ate asimi kungolo ti lafia. Na kungolo la na asimi fangai na ija na asimi fangai ke ka ke malion sawi. Na itungara de aga fo nyamade nta to fle. Ati nyabulu. Kone mona duba de kono. Sai mogo munu mona sogolo ngono li tsekan famio ko mogo munu mona du fitini ngono duba dembe du fitini dembe. Est-ce que tu vois? Wallahi mama e malike mogo la. Keka herebe soro janfa de ka. O janfa no hake wuli no fe ma fo do parce que asimi adamene na jara bulu quoi mais aya remarquer ala ka dongo do duguje ala be baraka asimi baraka do wa ka ta fedi ala ka dongo do duguje do ba baraka la awate jobli fo ka ta se dum na bebe tekala fo ka ta se dum na malembe bi daji to akun chama jara ti lafia a Jésus kolon de munu bana procureur na figi munu be horon kolon munu be o be sauti lafia ay do kede sorasi do kasimin genga boy be aw arranger mais ni sorasu ma simin genga boy ni malé yurita donguri na fa M5 akedo adu même abeke ni mogo sarabulu kasola dongo du mogo toko tigi do ba do kasabulu kasola mogo be futne ni mogo futne la parce que nalo mawde do ba foko be gaji filu ni fon ka katara mogo fedro mogo dusu be ti abe mogo sama la dona dongo do be ta sabulu ni mogo do sarabulu intouchable do be sabulu doro jama be bo ni jama bora jama te dombli saraka mono bla mogo ka sabulu
n'a de révolution ou là on fait abe c'est-à-dire que a ben ala la carte ni mo soro nu mo nyelama mine ka o faraga fuma tunya mo di aw mo ne me mo la bi atado a ben la che ne be down drone o do kene ka bi message donc ka fana hakke drone do wallahi hakke drone do malien mo no France Italie Espagne Angleterre ayato na nyoro kala folo. Juge qui ne respecte pas la loi est un délinquant. Juge nous t'es Saria Batou. Juge c'est un délinquant, il faut le traiter comme tel. C'est un délinquant. Ça c'est la loi qui le dit. Le juge il n'est rien sans l'autorité de la police judiciaire. Voilà. Il y a été un juge, il va pour police de Nyana Gata Datou. Ouais, vous du même qu'on Saria de Konona. Ma be frère, jadi asimia senda sharia kan. Sharia tigu pesigile ngena ibala kale horonya bemi ni magistrat badembe mali kono moko shima karia place mieto ya bulu ka dese ka sharia tege. Masa ay mali aga kalan halaw kungana kalan ayo faso janfa kaw kalekan janfa magistrat munu be kan janfa kana simi alati ya fauma billah hal na usara aw sunyuma te na usara kaburu sinto billahi sans permission ngaburi aw manas aw fefo manas adungu aw sin na kaburu be se billahi mo mbata kaburu se kodim be songo timine parce que ayara madon tonye quoi aw ni jadi su begli a benalache aw de déstabilisateur oui aw te horonyi munu me ka simi de mali magistrat betere magistrat horombi manti ya fauma bilay kala anti ya fauma falla rante ya fauma ayanto yende kata dutugu don kaso la pour que ka mokoro nyana koke deumbe ebulu uto miru deuna c'est-à-dire inconscient malhonnêteté tete me chekoro ba shi jaw seru sidun ou sijuru kataka shogal mine ka don kaso lan kalunga awado kalundu abado an ala chaba don kalundu jijeke ama foko ne masakara nunu be faka kureta ka awulu fana jiji angai abebe dugudi so fle abulikene fle aya jiji angai anga tanga chila malien munu be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka warchi no gala be senweb application télécharger na télécharger be ne ka corps modo urgent 10 € no ya reta ou be 20 €. Donc ko fa baga banque information be do so mo be malla Sénégal Korbar Cameroun abulu ko orange numéro tanu to gombe 40 ka na war chuma ba so orange mo na sur place wato jabe war ci drome clé auta sara o de kundo aka be ciao.